Mali kunnafoni jabarani filɛbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in na sa k'a fɔ ko aw dan ka se ni y'an ka jɛmukan sigilen n'o ye ɲɛfɔli kɛnɛ ye sa an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma fɛn fɛn sɔgɔlen don an na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in na an ka ɲɛmaayaso an bɛ foli d'u ma kosɛbɛ an dɛmɛbagaw an kɔkɔrɔdonbagaw ni o ye an ka sponsor belebelew ye sa an b'u fana fo ni sanga in kɔnɔna la k'a f'u ɲɛna ko yɔrɔ kɔni dayɛlɛnnen don bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔbatigiw fo ka taa se entrepreneurs ma bololabaarakɛlaw bɛɛ lajɛlen i bɛ se ka wuli ka se Mali kunnafoni ɲɛmaayaso la yaasa i ka feerefɛnw i ka jagofɛnw na se ka lakodɔn cogoya mun na sa an b'aw bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na i b'a fɔ an b'a fɔ a ɲɛna cogo min na ka kɔrɔ nin ye an sigilen ɲɛfɔli o kɛnɛ kan ni o ye conseil des ministres ye laseli sigikafɔ min ni a bɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ araba o araba yaasa ka se ka jamana kunkanko kibaruyaw don n'a nataw la ka se ka ko dɔw jateminɛ jamana a bɛ se ka taga ɲɛ cogo min na an na ɲɛfɔli kɛ malidenw ye Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma fɛn mun b'u yɛrɛ kun kan yaasa u na se ka faamuyali k'o sɔrɔ o la cogoya mun na o la sigi kɔni kɛra arabadon février kalo tile 15 san 2023 sigi kɛra Kuluba président Assimi Goïta ale kun ye a ɲɛmaa ye terrain kunkolo o kun ale bolo n'a ma ɲa k'a fɔ ko a bɛ ten ministres fana u tun bɛ kɛnɛ kan ministres ka ɲɛmaa n'o ye fanga ɲɛmaa ye sa docteur Sogɛl Kokala Mayiga a fana a tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se ministres tɔ bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka nin ko in ka a jalatigɛ an y'a fɔ a bɛ fɔ cogo min na ka kɔrɔ araba o araba lajɛ in bɛ sigi Kulubakaw fɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ sa sigi kɛra fɛn minnu kan o kɛra projet de texte olu taara fo ka taa se nomination ma fo ka taa se laseliw kɔni kɛra sa ka o da conseil des ministres o tulo kan an b'a ta ministère fɔlɔ mun na sa o ye ministre délégué auprès du premier ministre ye ministère mun ni a ka ca ɲɛsinen don réforme baw kɛli ma fo ka taa se jateminɛ baw ma an ka jamana kan ka taa sira minnu fɛ ministre mun ni ale ka ca ɲɛsinen ma n'ale yɛrɛ gunnen don premier ministre la fanga ɲɛmaa docteur Sogɛl Kokala Mayiga la ale de ye ministre sa ni a ka wulikajɔ ni a barika ka bon kosɛbɛ an bɛ don min na i ko bi sabula an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ nin ye kalafili nin ye a wagati ye n'a fɔra ko yɛlɛmalibaw minnu kan ka kɛ kalafili b'a a la o kalafili minnu ni o kow bɛ sen na sa ale kɔni ka wulikajɔ o bɛnnen don o ma kosɛbɛ yaasa transition ye ni o ye fanga furancɛ fanga ye a na se ka kun cɛ hɛrɛ a la cogo min na o ye madame Fatumata Seku Diko ale de ye ministre ye sa mun ni a ka ca ɲɛsinen don nin réforme ba ninnu ma fo ka taa se an ka jamana kunkanko koɲɛ ɲɛnabɔ ko wɛrɛw ma ni a ma ɲa k'a fɔ ko a bɛ ten tɔ projet de loi mun ni a taara sa san 2022 ni a ye loi électorale ni o ye ka se ka loi électorale ka a koɲɛ ka a ɲɛfɔ maaw ye maaw bɛ se ka faamuyali k'o sɔrɔ a la cogo min na loi mun ni a numéro ye 2022 019 du 24 juin 2022 o loi yɛlɛmali o donna o loi in na sa yaasa ka se ka élection mun ni a natɔ filɛ n'o ye kalafili ye ka se ka a koɲɛ ka a ɲɛnabɔ ka ɲa cogo min na fo ka taa se référendum mun fana ni o fana kofɔlen don olu mun ni o bɛɛ bɛ kɛ ni an ka jamana kɔnɔ ni san laban in na ni o ye 2023 ye référendum ale kɔni ni kalafili wɛrɛ tɔw fo ka taa se jamanakuntigi kalafili ma o kɔni o bilalen don san 2024 o la jɛkuluba min ni o kan ka ni kalafili ninnu bɛɛ labɛn sa n'o o ye organisation indépendante de gestion des élections ni a bɛ fɔ a ma ko EGE o jɛkulu in autorité indépendante de gestion des élections o jɛkulu in sa ale kɔni ka wulikajɔw bɛnnen don ka se ka kalafili ka a labɛn an ka jamana kɔnɔna la yan an ka jamana bɛ se ka kalafili ka a ɲuman kɛ cogo min na ka transition ye n'o ye fanga furancɛ fanga ye ka a kun cɛ hɛrɛ ani baden na cogoya mun na o kow de sigilen don sen kan wulikajɔ o bɛɛ sigilen don sen kan yaasa ka se ka a kow u ɲɛnabɔ cogo min na jamana kuntigi kalafili o kan ka kɛ ka bɛn ni dimanche don ye février kalo tile 4 san 2024 o ye jamanakuntigi kalafili ye
o kan ka kɛ ka bɛn o ma kalafili tɔw sa n'o ye référendum ye ka taa se élection communale ma ka taa se législative ma olu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ɲinan san kɔnɔ sa 2023 o kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw ka fɔ la o de hokumu kɔnɔna la sa gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni jateminɛra kow senfɛ k'a ye k'a fɔ ko jɛkulu mun n'o kan ka kalafili ka a labɛn n'o ye autorité indépendante de gestion des élections ye k'a yira k'a fɔ ko o kan ka président kalafili ka se ka kow bɛɛ lajɛlen jalatigɛ ka kalo 6 ɲani président kalafili cɛ gɛlɛya dɔɔni bɛ yen nɔ ka se ka o gɛlɛya ninnu ko olu wuli fo ka taa se gɛlɛya wɛrɛw ma ni o ye an ka kɛlɛkɛcɛw ni o ye wolomasiri tabagaw ye olu ka se ka u ka kalafiliw ko olu kɛ fana ɲani maa tɔw ta cɛ yaasa kalafili bɛɛ lajɛlen na se ka lakana cogo min na olu fɛ k'u ka baara ka a sankɔrɔta u bolo olu bɛɛ lajɛlen kan ka labɛn ɲani kalata ninnu cɛ o de hokumu kɔnɔna la sa sigi kɛra ka yira k'a fɔ ko bayɛlɛmali dɔɔni kan ka kɛ nin kalata sariya in na yaasa ka se ka jamanadenw ka u nimisi wasa kalafili nata la yaasa kalafili nata a ka se ka kɛ basigi la cogo min na a ka se ka kɛ hɛrɛ la cogo min na a ka se ka kɛ kunkɔrɔta o la cogo min na fasoden caman b'a laɲini cogo min na an ka na kɛ jugu u sago ye sabula bamananw b'o de fɔ maa ni m'i jujɔn dɔn i labanko b'i lafili o de hokumu kɔnɔna la sa wulikajɔ kɔni kɛra an bɛ don min na i ko bi minisiriw kɔni sigira a kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna la février kalo tile 15 san 2023 yaasa ka se ka yɛlɛmali dɔɔni kɛ faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ kow la cogo min na kalata hokumu kɔnɔna la sabula carte d'électeur biométrique o fana kow bɛɛ lajɛlen bɛ sen na ka yɛlɛmaliw kɛ liste électorale kow la ni o ye kalata sɛbɛnw ye ka se ka a bɛɛ lajɛlen lajɛya ka bɛn kalataw ma o de baaraw bɛ sen na conseil des ministres n'o ye laadala ɲɔgɔn ye sigi kɔni kɛra a kan sa ka se ka a ɲɛfɔ fasodenw ɲɛna dɛmɛ ani dɛmɛ o bɛ se ka ta k'a ɲɛsin nin cakɛla ninnu ma cogo min na ni o ye autorité indépendante de gestion des élections ye ka se k'u ka baara ka a tɔ sankɔrɔta u bolo sabula transition ni a kuncɛra ka ɲa bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ b'o de la bɛɛ lajɛlen ka kunkɔrɔta b'o de la bɛɛ lajɛlen ka sankɔrɔta o bɛ o fana de la jamana sini a bɛ nin fanga furancɛ fanga kuncɛliko ɲuman a b'o de bolo an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲa ka d'an ma o kɔfɛ sa an bɛ taa minisiriso kɔnɔ ni o ye ministère de la défense et des anciens combattants ye Sadio Kamara o y'ale ka minisiriso ye yen nɔ sa a yirala k'a fɔ ko ɲɛmaayaso mun bɛ yen olu ka daga kɔnɔna la ni o ye garde nationale mɔgɔw ka ɲɛmaayaso ye olu ka ɲɛmaa sigili ko ni o chef d'état major général ye ni o bɛ gardiw ka hakɛw ko o bɛɛ lajɛlen tɔpɔtɔ gardiw ye garde nationale o ɲɛmaayaso sa o sigili ko la a yirala k'a fɔ ko majɛ dɔɔni bɛ yen sabula loi min ordonnance mun ni o taara san 2019 o ordonnance in sa a yirala k'a fɔ ko majɛ dɔɔni bɛ yen sabula ni maa o maa bɛna kɛ chef d'état major de la garde nationale ye a ka kan sa e ka kɛ garde ye et puis général Jala o ka kɛ i bolo a yirala k'a fɔ ko o bɛ se ka kɛ majɛ ye fan caman fɛ walasa k'o majɛ ninnu ko olu corriger a yirala k'a fɔ ko a bɛna bayɛlɛma ka se ka a kɛ officier supérieur bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ gardiw ka chef d'état major général ye ni mun sugandira ka kɛ nin poste in baara kɛbaga ye donc o bɛ se ka kɛ officier supérieur bɛɛ lajɛlen ye donc a tɛna dan gardiw dɔrɔn ka daga ta ma ni f'i ka kɛ général ye garde kɔnɔna la pour que i ka se ka kɛ chef d'état major général ye o kɔni o kuma kɔni a dara ministre tɔw tulo kan yaasa ka se ka nin ko in ka a ɲa cogo min na baaraw bɛ se ka nun don cogo min na sabula bamananw a bɛ fɔ o de la nanzaraw b'o o de fɔ ko gouverner c'est prévoir ni gouverner c'est prévoir ka se ka jateminɛw kɛ don n'a nataw la kow bɛ ɲa cogo min na ka u dan tigɛ ten tɔ sabula sariya gafe dɔw bɛ se ka taa bi i b'a sɔrɔ u bɛ taa bi don min na a bɛ bi gɛlɛyaw ɲa nka sini ta i b'a sɔrɔ gɛlɛya wɛrɛw fana bɛ na tuguni mun ni o bɛ kɛ majɛ ye o de hokumu kɔnɔna la sa ni kɔni jateminɛw kɛra yaasa ka se ka lafiya ko o don ni wolomasiri tabagaw ka nin jɛkulu in na ni o ye garde nationale ye o kɔfɛ sa an bɛ taa
ministre Solani o ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop ale ka ministre Sodo yenno koni Mali ni abfo jekulum mako association internationale de développement anga jamana marabago ni anga jamana gouvernement olu ni jekulu ko folen u ticket noble sebena depuis décembre kalo le temps ani fla samba flani moran fla la sa yasa ka se ka deme ko ota ka nyashi anga jamana ma deme yatna ke dore Bamako abe nyashi Bamako mani oye Mali yɛrɛ faba yasa gɛlɛya muni o bɛ maaw kan ɲamanko la gɛlɛya muni o bɛ maaw kan jiko la gɛlɛya wɛrɛ misɛnnin minnu bɛ yen ni o bɛ maaw kan hakaja samiya wagati fɛ inondation minnu bɛ kɛ ji bɛ don maaw kan yasa ka se ka o gɛlɛya misɛnnin ninnu ko olu bɔ yen cogo min na ni jɛkulu in ni association internationale de développement ale kɔni ye a tigɛ bɔ a poshi kono ka se ka musaka ko di an ka jamana ma an ka jamana kɔni kan ka musaka dɔw sɔrɔ yasa ka se ka nin baara kofɔlen ninnu ko u sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ a nafa tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye sa ni projet minnu ni a kofɔlen filɛ nin musaka belebele mun ni u bɛna di ni jɛkuluba in fɛ n'o ye association internationale de développement ye an ka jamana ma a na kɛ sababu ye sa ka se ka sɔrɔ ko o yakubaya a na kɛ sababu ye fana sa maa minnu ni baara tɛ olu bolo ka se ka olu dɔw fana ta baara la yasa bɛɛ bɛ se k'i tigɛ nɔ cogo min na jamana kɔnɔ maa sigilen ka na ye an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ni nin baara kofɔlen kɔni ni a sigira sen kan faba kɔnɔna la yan ni o ye Bamako ye a kɛra cogo o cogo ɲamanko min ni a kɛn bɛ gɛlɛya ye an ka jamanadenw ma o gɛlɛya o caman na duga caman bɛ b'o la musaka mun ni a kofɔlen filɛ sa a dɔ bɛ taa a jɔ sefa wari miliyari 67 la dɔ fana bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 100 ani kɔ la ni fila bɛɛ bɛna ta ka don Bamako la yasa ka se ka ɲamanko ka a gɛlɛyaw ban cogo min na ka inondation ko fo ka taa se gɛlɛya misɛnnin minnu ni o bɛ maaw kan jamana Mali faba kɔnɔna la n'o ye Bamako ye ka se ko olu ban cogo min na o kɔfɛ sa an bɛ taa ministre so la sa ni o ye ministère du travail de la fonction publique et du dialogue social ye madame Awa Paul Diallo o ye ale ka ministre so ye yen kɔni sa a yirala k'a fɔ ko sabula olu ka ca ɲɛsinnen don fasodenw ka baara ko olu ɲɛnabɔli kow ma ani baarada minnu ni jamana baaradaw don ka se ka o baaradaw koɲɛ ko olu ɲɛnabɔ cogo min na a yirala k'a fɔ ko coronavirus ko wagati la sa k'a fɔ ko san 2022 décret dɔ tara yasa ka se ka maa minnu ni o ye dɔgɔtɔrɔw ye sa minnu b'u maamɔgɔw don coronavirus bagatɔw la yasa ka se ka olu k'u tɔpɔtɔ cogo min na maa minnu ye o baaraw kɛ sa a yirala k'a fɔ ko décret in kɔni tara ka se ka wari musaka di olu ma musaka mun ni a bɛ taa jɔ sefa wari 1000 na dɔrɔmɛ 1000 na tile o tile maa minnu ni u b'u mago don coronavirus bagatɔw la 1000 ni o ye 5000 francs CFA ye o 1000 sa a na kɛ ni a tilala cogo min na maa minnu ni olu kun kan ka sɔrɔ o maa hakɛ bɛ t'i jɔ fo maa 1000 ni maa 14 na a na kɛ ni ɲinan kɛra dɔw kɔ o tɔgɔ ninnu na sa sabula a bɛ fɔ an ka dɔgɔtɔrɔso min ma ko hôpital dermatologique de Bamako fo ka taa se institut de santé publique ma olu maa dɔw bɛ yen nɔ sa ka fɔ ɲinan kɛra olu tɔgɔw kɔ pankɛriw tɔgɔ kunna décret tara yasa ka se ka olu tɔgɔw ka a don a la tuguni musaka mun ni a kofɔra sabula baara mun ni a kofɔlen filɛ nin u y'a kɛ ka se k'u tɔgɔ don a la musaka mun ni a kofɔra u ka se ka o fana ko o sɔrɔ cogoya mun na o kɔfɛ sa mesures individuelles ni a bɛ fɔ o ma ko nomination olu fana caman kɛra administration territoriale b'o la ministère de la défense b'o la ministère des transports b'o la fo ka taa se ministère des mines ma o fana kɛra ni lajɛ in kɔnɔna la sa o kɔfɛ kumakan lasera ni o kɛra ministre de la santé fɛ Jaminatu Sangare ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko coronavirus test minnu kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ wagati tɛmɛnlenw na dɔgɔkun tɛmɛnlenw na k'a fɔ ko dɔ wɛrɛw farala testi positifu kan tuguni maa minnu ni olu garijɛgɛ sera ka coronavirus sera ka se olu la
o maaw sa o caman dɔ faral'u kan a yirala k'a fɔ ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la jamanakuntigi ka fɔ don ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la coronavirus maaw ka sariyaw ni o ye a mesures ye ka se k'olu respecter yaasa bɛɛ na se ka don da kelen fɛ cogo min na ka bɔ da kelen fɛ nin ne kɛra conseil des ministres a koɲɛw a la kumaba ye mun kɛra kunun ko février kalo tile 15 san 2023 ni ne kɛra a la kumabaw ye an bɛ se ka mun da aw tulo kan ka foli k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma ni wagati in na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wasalamu